Ambalima bamanankan mɛnna Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ni waliɲuman dɔ bɛ ka taa kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fɔ yan fɔ sigiyɔrɔ la ka fɔ ɲɛnakaw bisimila u ka dɔgɔkun kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ o ye dɔgɔkun tɛmɛnen o kunnafoniw la gulomanw na Bamako sigida ɲɛmaaba maire Adama Sangare a ye munumunu salo dɔ boloda Bamako dugu kɔnɔ walasa ka se ka taa i ɲɛda kɔji bɔ baaraw olu ka kɔdingɛw ka se ka olu labɔ cogoya minnu na dugudenw se ka lafiya ani ka se ka sanji ka sirabila ko kɔlɔlɔw kunbɛn Maritu Jalo ani a ka jatala Baba Keita olu de ka sɔrɔlenw don. Bamako maire ba Adama Sangare ale ye ni yala in boloda ka t'i ɲɛda baaraw kan baara minnu bɛna to kɔdingɛw ka bɔ walasa ji ka a bolisira sɔrɔ o na kɛ sababu ye ka caman bɔ ji kasaraw la. Taama ye kun ye an ye mɔgɔw bila baara minnu na dingɛbɔ minnu na Bamako commune wɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a lajɛ baara in bɛ ka kɛ cogo min parce que a y'a ye san ka nali fɔlɔ la a ye tiɲɛni kɛ tiɲɛni barika bonyana kosɛbɛ san o san baara in bɛ boloda ani commune wɔɔrɔ maire an bɛ baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ɲinan a fɔra an ɲɛna n bɛ to mɔgɔw fɛ san ka tiɲɛni n'o bɛna bonya ni san ka tiɲɛni n'o bɛna bonya an b'a fɔ an balimaw ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ baara la c'est pour cette raison don o don maire wɔɔrɔ minnu bɛ commune kɔnɔ entreprise ni GIE minnu baara kɛ u ka yɔrɔ la u bɛ taa lajɛ u bɛ baara kɛ cogo min an y'a ɲini k'a dɔn baara in bɛ niveau min na bi o de la an maire wɔɔrɔ ni Bamako maire an bɛɛ bɔra ɲɔgɔn fɛ an n'an ka dugutigiw ka taa lajɛ ni technicien baara in a b'a kɛ cogo min na est ce que a bɛ ka mɔgɔ nimisi wasa premier ministre y'a fɔ an ɲɛna Bubu Sise an k'an jija baara la ni Ala sɔnna a ma u b'an jukɔrɔma dɔɔni pour que an kana dɛsɛ pour que an b'a fɛ a ka taa sira min fɛ a ka se ka ɲɛ sira fɛ effectivement u b'a la k'a fɔ cogo min na a b'a la ka kɛ ten ni Ala sɔnna a ma baara in bɛ kɛ ka bɛɛ nimisa wasa. Ni yala in daminɛna Pɔntɔrdi la ɲamakɔrɔkaw fɛ yen maire y'a jateminɛ k'a fɔ baaraw bɛ ka kɛ a kɛcogo la o la sa a ye ladilikan dɔw di min b'a to baara ninnu bɛ ɲɛ o kɔfɛ a y'i kunda faso kanu kan ni ka taa ɲɛda o kɔdingɛ kan jateminɛw y'a yira k'a fɔ ɲaman de ka ca yi kosɛbɛ o bɛ na kɛ sababu ye ka baara ninnu gɛlɛya dɔɔni nga Adama Sangare y'a yira k'a fɔ ɲaman ninnu bɛ cɛ walasa baara ka se ka kɛ a kɛcogo la kɔdingɛ ka bɔ a y'a jira k'a fɔ fana a bɛ na fɛɛrɛ tigɛ walasa minnu bɛ taa ɲaman bɔ yen nɔ n'i minɛna i ka ɲangi faso kanu tɛmɛnen kɔfɛ maire y'a kunda Tomikɔrɔbugu kan a ye ladilikan caman di ye ni ka fɛɛrɛ kuraw tigɛ walasa bɔgɔ nɔrɔ minnu bɛ bɔ kɔ kɔnɔ olu ka cɛ ka bɔ yen joona joona nin bɛɛ lajɛlen bɛna to ji ka a bolisira sɔrɔ ni ka kasaraw dɔgɔya. Baara bɛ sen kan mɔgɔw bɛ ka baara kɛ mais a ma dafa an ka boli yɛrɛ kun y'o de ye k'a dɔn n'a ma dafa a kan ka dafa cogo min o de la an ka dugutigiw ka bila ɲɛ an ni maire tɔw bɛɛ lajɛlen an b'a lajɛ ni yɔrɔ ma dafa komi an bɛ Tomikɔrɔbugu yan an y'a ye baara kɛ ka ɲɛ mais u ma se ka bɔgɔ cɛ u ye fɛn min fɔ a bɛ faamuya mais o tɛ bɔli kɛ ni bɔgɔ bɔra ji de b'a la donc u bɛ tile fila bila tile sabanan u b'a cɛ mais an y'a f'u ɲɛna u k'a cɛ teliyara parce que ni ji wɛrɛ nana fara kan a jali bɛ gɛlɛya donc ni an tora ka nin contrôle ninnu kɛ a ka ca Ala fɛ gɛlɛya mun b'a kɔnɔ a gɛlɛya ninnu bɛ wuli ka bɔ yen an b'a ɲini sigida mɔgɔw fɛ u k'an dɛmɛ baara la n'u ye baara ye a jiginna ka taa sira dɔ fɛ u k'a fɔ an ye joona n'u y'a ye gɛlɛya b'a kɔnɔ ka taa sira dɔ fɛ u k'a fɔ an ɲɛna joona dugutigi bɛ se maire ma maire bɛ se anw ma n'an se min ye an b'o kɛ n'an kumana entreprise fɛ siɲɛ kelen siɲɛ fila n'a ma mɛn an b'a minɛ a la an b'a di mɔgɔ wɛrɛ ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara ninnu bolodalen don kalo 2 kɔnɔ baaraw teliya la ka bɛn uti kalo ma uti kalo min ye cɔcɔ kalo ye dɛmɛbagajɛkulu gouvernement ani mairie de district yɛrɛ olu de y'u tigɛ de ɲɔgɔn ma ka se ka musaka bɔ. Mali jamana minisiri ɲɛma Dr Bubu Sise a ye Bamako nɔnɔso usine kura o birikiden fɔlɔ baaraw da olu kɛra ka bɛn tarata don juillet kalo tile 30 ma Jalakɔrɔ bugu la gouvernement maa caman olu tun bɛ yen nɔ APK maa ɲɛma tun bɛ yen nɔ bagamaralaw ka fara Muntugula commune rurale maa ɲɛmaw kan olu bɛɛ lajɛlen bɔra ka na kɛ baara in seere Amadu Kamara ani Seydou Ɲare olu de kɛra baara in seere Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la. Ni usine ba min filɛ nin ye ni jamana ministre ɲɛma Dr Bubu Sise bɔra ka birikiden fɔlɔ da a bɛna kɛ sabu ye ka jamana nɔnɔ ko k'a ko bɛɛ lajɛlen jalatigɛ ka sanga ni nɔnɔ baarabagaw ka laɲini ye. Bi ye donba ye bi ɲɔgɔn ka dɔgɔn dɛ ni y'a san 52 de ni y'a filanan ye min bɛna kɛ jamana in kɔnɔ Modibo Keita kɔfɛ masakɛ k'a ŋaniya k'a bɛ nɔnɔ usine jɔ k'a di
bagan baaralaw ma u ka se ka Mali nɔnɔ bayɛlɛma k'a kɛ ka malidenw labɔ a tɔ ka feere kɔ kan. Président ka nin hakilina in an b'a fɔ a la. Nin kɛra minnu kɔfɛ an b'an da don dama dɔ la a ye 135,000 doses d'an ma bagan semence la lawa la pour que an k'an ka baganw bayɛlɛma. An ka bɔ litiri 2 ni litiri 3 la an ka misi kelenw bɛ bi Mali kɔnɔ yan u bɛ litiri 20 d'an ma tile kɔnɔ. Nin baarakɛminɛ kura min labɛnnen filɛ nin ye jamana ɲɛmaya fɛ ka di nɔnɔ baarabaw ma a musaka bi bɛn CFA wari miliyɔn 661 kɔri 63 n'a ɲɔgɔnna ma ni miliyɔn 282 ni fila kɔri 45 o bɛna don so in jɔli la miliyɔn 379 ni kɔnɔntɔn kɔri 21 o bi don a minɛnw na a musaka bɛɛ lajɛlen bi bɔ jamana wagandenba kɔnɔ n'a kɛlen bɛ ka nɔnɔ baarabagaw ka fɔ ɲɔgɔn kan yasa ka nɔnɔ ko ka ko bɛɛ lajɛlen jalatigɛ an ka jamana kɔnɔ nɔgɔya kɔnɔna na. Anw ka gɛlɛya ye ka se k'an ka sɛnɛkɛfɛnw an'an ka bagan nɔnɔw ku se k'u bayɛlɛma Mali kɔnɔ yan jamanadenw k'a dun kɔfɛ a cɔ kala bɔ. Donc n'an y'o ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ jamana ɲɛmɔgɔ sɔnna k'a fɔ bi premier ministre ka na o premier pierre da miliyɔn 660 an bɛ Ala fo k'Ala barikada ka jamana ɲɛmɔgɔ fo n'o Ibrahim Boubacar Keita a ka ŋaniya ɲumanya la ka ɲɛsin jamana ma a ka cɛsiri la k'a yira la fana anw bɛ yan a n'a bɛ jɔlan kama an bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka cɛsiri bɛɛ kɛ coopérative mun ye n'a jɔraw ye n'i bɛ misi mara i bɛ nɔnɔ gɔ hali n'i tɛ misi mara ka nɔnɔ gɔ i bɛ nɔnɔ dun Mali la yan parce que adamaden kelen o kelen bɛɛ kan ka litiri 62 dun san kɔnɔ mais nɔnɔ min bɛ kungo kɔnɔ n'i y'a ye a bɛ tiɲɛ parce que ladilayɔrɔ t'a la ni ladilayɔrɔ sɔrɔla la a b'an ka baarako nɔgɔya a bɛ denmisɛnninw ka baarako nɔgɔya nɔnɔ min tun bɛ tiɲɛ a bɛ jɔ go la donc an b'aw fo k'a fɔ a diyara an ye kalo 3 kɔnɔ n'Ala y'a kɛ usine banna n'a nana dayɛlɛ la don min na an kan ka ci min fɔ ɲɔgɔn ɲɛna parce que an ka baara bɛɛ bɛ tiɲɛ. Ministre min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ bagan mara ani mɔni ko kibaruyaw ma n'o ye Dr Kane Worokiya Magiraga ye ale y'a yira k'a fɔ ko nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen ko a bi don jamana ɲɛma ka laɲini kɔnɔna na n'o de ye ka Mali bagan maralaw k'u ka laɲini dɔ sabati ka sanga ni usine ba jɔli ye. Usine min bɛna jɔ yan hali bi an b'a ɲini faamaw fɛ denɲɛrɛnin de don a ka kan a ka ladon nɔgɔya o nɔgɔya bɛ se ka kɛ an b'a ɲini fɔ ko nɔgɔyaw kan ye barisa an b'a dɔn ni nin ko in fɔra nɔnɔmugu importé baw ani minnu bɛ nɔnɔmugu lobby la diɲɛ kɔnɔ u tɛna sigi f'u ka essayer k'u bɛ ko in tiɲɛ mais an dalen don jamana ɲɛmaaw la nɔnɔ kɛnɛ litiri 20,000 de bɛna dilan yan don o don k'a kɛ fɛnɛ ni yaourt ni nɔnɔkumu ni fromage ye o nɔnɔ kɛnɛ litiri 20,000 o bɛɛ bɛ bɔ anw ka wɛrɛw de kɔnɔ an ka fulakɛw de b'o biri bufeerelaw de b'o o wari in bɛ taa se bufeerelaw de ma k'a yira nin nɔnɔ usine a bɛna baara bayirikaw de créer yɔrɔ la yɔrɔ min tɛ yan ye barisa bɛɛ ka nɔnɔ ta yɔrɔ bɛ se yan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin usine ba in n'a bɛna jɔ Jalakɔrɔbugukaw fɛ yen nɔ a bɛna fɛnsɛ kɛnɛ min kɔnɔna na o ye yari 500 n'a nɔngɔnfɛn ye wa fɛn bɛɛ lajɛlen bɛna sɔrɔ a kɔnɔna na halle de production chambre d'incubation ani chambre de gel ka fara chambre de réfrigération laboratoire kelen entrepôt ani aire de réception ni ka fara diɲɛ laban minɛn kura minnu bɛ sɔrɔ diɲɛ usine baw kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛna ye a kɔnɔna na usine ba in a bɛna nɔnɔ lasago lafasogo sugu bɛɛ la an ka jamana kɔnɔna na a pâtisserie lamaw a gâteau lama yaourt olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman nin bɛɛ lajɛlen bi sɔrɔ ni usine ba in kɔnɔ min ni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ɲɔgɔnna ka jɔ an ka jamana kɔnɔna na. adamadenya dɛmɛtɔ min ni o bɛ wele ko Life ONG org ale ye dɛmɛ don kɛ ka ɲɛsin bololabaarakɛlaw olu dɔw ma mankan ani lakanabaliya o kɛra sababu ye ka minnu lawuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la Mopti mara la ni u nana bisimila minɛ Bamako yan nɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ dɛmɛ in dili a kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn kari donni ma juillet kalo tile 28 bololabaarakɛlaw olu tɔgɔ la soba kɔnɔna na kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya o tun bɛ bololabaarakɛlaw ani minnu salo tali damuna diɲɛ ɲɛfɛ o minisiri bolo Amadou Diallo ani Abdoulaye Sogodogo olu ka sɔrɔlenw don.
malo tɔni 25 ani enveloppe o de kɛra dɛmɛ ye wa 2,860 ni 63 mɔ musaka min bɔra ka don a da fɛ shefa wari miliyɔn 100 do ni nin wale in ye kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu min bɛ wele ko ONG Life Org a bɛ dɛmɛ do malidenw mɔ lakanabaliya kɛra sababu ye ka minnu kɛ k'u sigiyɔrɔw bila jamana camancɛ yanfan fɛ an'an ka jamana bolola baarakɛlaw minnu bɛ degun kɔnɔ u ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye. An ka sɔgɔmada in na dili kun ye ka dɛmɛ don nordisiw ma minnu kɛlɛw lase Mali la yan nɔ Bamakɔ yan ani dɛsɛbagatɔ an ka artisan dɛsɛbagatɔ ninnu ka se ka dɔn k'u ye ka hinɛ lase s'u ma a kun n'o ye sɔgɔmada in na terres b'a la menuisiers b'a la finikalannaw a bɛɛ quoi tout ce qui est en rapport avec l'artisan fɛn fɛn b'a kɔnɔna na olu bɛɛ donc ka se ka dɛmɛ lase olu ma. Bolola baarakɛlaw tɔgɔlaso ni o ye Assemblée permanente des chambres des métiers du Mali ye a ɲɛmaa y'a ka nisɔndiya jira baɲumankɛlakaw ka kɛwale kɔrɔ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ u ye ka sabu kɛ dɛmɛ min kɛlen filɛ nin ye malidenw ye jɔyɔrɔba de bɛ a la. Sɔgɔmada na nisɔndiyalen don parce que an bɛ kɛnɛ min kan ministère de l'artisanat Assemblée permanente des chambres des métiers ani an ka partenaire ICI Life an y'a ɲini u fɛ u k'an dɛmɛ parce que an tɛ gerebu ye mais crise min y'an gosi cogoya min na a ye artisanat gosi cogoya min na an bɛ résister ko caman na dɛ mais ni crise fanga bonyana ma dɔw bɛ yen u ka kɛnɛw nin na baarakɛminɛn b'u bolo mais minɛn tɛ san u bɛ se baara la mais baara de tɛ sɔrɔ o tɛ fantan ye mais o dɛsɛbagatɔ de donc bi kuma bulu de nɔ kan an bɛ mɔgɔw fo kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye Hervé Dibois ye ICI Life parce que an y'a fɔ dernière minute la a y'a accepté ministre tɔgɔla ne yɛrɛ tɔgɔla an b'a fɔ kosɛbɛ. Maa minnu kɛra bonya bisimilabaw ye u ye wale ɲuman dɔn kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye a n'a dɛmɛbaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu ka baara bɛnnen don hadamadenya nasira ɲɔgɔn dɛmɛw ma i n'a fɔ nin kɛnyɛrɛ ye dɛmɛnikɛ jɛkulu ONG Life Org u ka nin hakilina in na ministre min ɲɛsinnen don an ka bolola baara kow ma ani mɔgɔw ka munumunu zalo an ka yɔrɔkɔrɔbaw la tourisme ni na walɛtɛ intalu a y'a yira k'a fɔ nin dɛmɛ ninnu nanu na kuma na ka sabu kɛ maa minnu bɛna dɛmɛw bisimila seliba musaka ko na nɔgɔya u bolo a sababu la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu ONG Life Org kabini san 2012 a bɛ ka baara caman kɛ dɛmɛ nasaraw ka Mali jamana kɔnɔ ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu kɛmɛ k'u sigiyɔrɔw bila ka sabu kɛ lakanabaliya ye. Fangani jɛkulu ADP Maliba a ka lajɛrɛba rentrée politique o kadara kɔnɔna na min ni a ɲɛnamayara bananbakaw fɛ yen nɔ bananba wasaden Mamadu Fa Sɛnpara ale ka hakilinaw hukumu kɔnɔna na jirituru o kɛnɛ sigira sen kan ka don dɔ ɲɛnamaya o baaraw kama a nun doni kɛnɛ o kɛra ka bɛn sibiri tɛmɛni ma bananbakaw fɛ yen nɔ kɛɲɛ a denfaya o kun talen don ka kalifa fanga ɲini jɛkulu ADP Maliba o ɲɛmaa la ni o ye yubaba ye Amadu Kamara ani Dramani Mali. An ka bamanan dali min b'a fɔ ko maa o maa n'i ye yiri kelen turu i ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna na ko jɔyɔrɔba b'i ye ka sanga ni o waleya in ye honorable Mahamadu Difa Sɛnpara n'ale bananbakaw ka wasaden ye a ka fanga ɲini jɛkulu tɔgɔ la n'o ye ADP Maliba ye a y'a kanu ka yiri bayirika caman turu walasa bananba yiriko a bɛ se ka sabati cogo min na ka sanga ni sigidala mɔgɔw ka laɲini ye. Mɔni fila kun b'an bolo kɔfɛ an kɛlen don ka jiri turu belebeleba labɛn Banama mara kɔnɔna na an bɛ fɛn ko fana lancement kɛ ADP Maliba tɔgɔra a ɲɛmɔgɔyaso tɔgɔra a président d'honneur ka fara président actif kan vraiment u tɔgɔla u kana fara an ka jɛ ka o yirituru in fana lancement kɛ an ye jiri ba 4 ani 100 ani jiri 20 an nana ni o de ye dugu kɔnɔ mɔgɔw quartier dɔ kilalu ni ɲɔgɔn cɛ dɔw bilala maa o maa ni mago bɛ jiri la i bɛ fɛ ka taa turu i ka sigida la ou bien i ka du kɔnɔ ou bien i ka commune kɔnɔ i bɛ na jiri bi d'i ma bi jamana a mago bɛ jiri la o b'a fɔ min ma waati yɛlɛma n'o ye changement climatique ye a kɔlɔlɔ bɛ anw fɛ yan kosɛbɛ a kɔlɔlɔ dun foyi tɛ se ka a bali ka tunu ne jiri turu tɛ. Honorable Mahamadu Difa Sɛnpara ka nin waleya in a bisimilara a ka parti ɲɛmayaso fɛ ni nisɔndiya ni bonya ni karama ye bawo parti ɲɛmayaso ka fɔ la nin ye waleya ye jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kan ka min ta ka don ba la u ye foli ani barikada kɛ ka ɲɛsin wasaden Mahamadu Fa Sɛnpara ma. An bɛ yan bi yirituru hukumu de kɔnɔ san o san Mali ye mois de juillet de jɔ yirituru kama a fɔ ma ko campagne nationale de reboisement. Maintenant, au Koum Kono, région b'a ka campagne organisée
cercle b'a ka campagne organisée dɛmɛbaw de b'an na sinon n'a fɔra ko service dɔrɔn ka nin baara kɛ a bɛ gɛlɛya donc ɲinan an ye dɛmɛbaga min sɔrɔ o ye honorable Fa Sɛnpara ye kabini samiya ma don a y'a kuma fɔ an ɲɛna ko ale ɲinan vraiment ale hakili b'a la ka yiri damadɔ turu Banamba yan ani ka yiri di mɔgɔw ma pour que u bɛ taa turu u sago la donc o hukumu kɔnɔ an ye démarche bɛɛ caman kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que an bɛ se bi don in ma donc yiri kɔni turula an bɛna tɔ laban sisan ne kɔni bɛ min ɲini Banambakaw fɛ yiri turula yiri nin tɛ Osefɔrɛ ta ye dɛ yiri tɛ n fa Sɛnpara ta ye ni yiri nin falenna n'a ɲɛna Banambakaw bɛɛ tɔgɔ duman de bɛ fɔ a la. Nin don kɛrɛnkɛrɛnnin tali ka ɲɛsin jirituru ma Banamba cercle kɔnɔ ni a hakilina ɲuman bɔra Mahamadu Fa Sɛnpara la a kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka jajugu ani jiriko gɛlɛya k'o kɛlɛ ko bɔ Banamba cercle kɔnɔ ni ka tila k'u jɔyɔrɔ fa sigida lakanali ani an ka kungodaw matarafali ko ɲuman na. Nin yirituru in yɛrɛ an ye compétition de kɛ quartier Banamba ye quartier wɔɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka moyen di u bɛɛ ma ka jiri di u ma n'u y'a kɛ ne quartier min ye bɛɛ da an bɛ ka ko belebeleba labɛn o quartier an bɛna o kɛ o ye san wɛrɛ ye bon an filɛ ka nin jiri turu nin yɔrɔ in min fana na a janya bɛ bɛn kilomètre 1 de ma mais an ye mètre 200 de taara ɲina na ala ma an ka jɔnya jɔra san o san an bɛ mètre 200 taara ka o turu fo ka se kilomètre 1 hakɛ la ka don dugu kɔnɔ. An b'a yira aw la k'a fɔ ko jirituru ye waleya ye min nafa ka bon kosɛbɛ bunahadamadenya la wa ni maa o maa n'i ye yiri kelen turu i ye i jɔyɔrɔ fa jamana jɔli ani jamana ka ɲɛta sabatiliko ɲuman na wa Mahamadu Fa Sɛnpara ka tɛmɛ ni a ka fanga ɲini jɛkulu ADP Maliba ye olu kalekan don ko Mali ka kɛ jamana ye jamana min a b'i lakodɔn yiriko la sanji o ni sigida lakanaliko ɲuman o matarafali waleyaw sabatili la n'an b'a fɔ fɛn min ma ko Mali vert ka Mali jamana kɛ jamana ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye binkɛnɛnama ye n'a bi hɛrɛ ko fɔ ani nɛɛma ko fɔ. Jirituru kadara kɔnɔ ali bi jirituru don dɔ fana ɲɛnamayara sibiri tɛmɛni juillet kalo tile 27 ɲariya dugu kɔnɔna na Sagalo o commune rurale la Kɛɲɛba cercle la an ma ladɔnniya k'a fɔ don in a labɛnna mɔgɔ min fɛ o ye société Mamadu Faruta o maa ɲɛmaaba de Sadio Sidibe ani Samba Traoré olu de kɛra baara in seere Sherifila Jabani so tɔgɔ la. Nin baara ninnu bɛ bila kulu kɔnɔ ni min bɛ tali kɛ jirituru kan ni a bɛ kɛ san o san mois de juillet la an ka jamana kɔnɔ o de kadara kɔnɔna na société boiserie o ɲɛmaaba ni o ye Mamadu Faruta ye a ye tile 2 taama kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen Kɛɲɛba mara kɔnɔ min bɛ tali kɛ jirituru sariyaw kan ko sabula sariyaw y'a jira k'a fɔ ni o ye sariya 0 numéro 10/028 ye ni a lawaleyara le 12 juillet 2010 an ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ ko mama bɛ jiri tigɛ i kan ka jiri wɛrɛ turu min b'a to kungo tɛlankolo ɲɛ jiriko ta fanfɛla la faraba sous-préfet ani maa min ka baara bɛnnen bɛ ka kungo la kana ni an b'a fɔ ma ko agent forestier olu ka nisɔndiya jira nin ko la ni ka tila ka foli belebeleba kɛ k'a ɲɛsin Mamadu Faruta ma ko sabula a ye waleya dafa ko a ka nin waleya in b'a to Sagalo n'a lamini bɛɛ la jiriko tɛgɛ gɛlɛya ko sabula Mali sariya ye min fɔ a y'o la waleya. An ka bi ɲɔgɔnye nin bɛ min kan n'o ye reboisement ye ka foli kɛ ka ɲɛsin société Faruta SA ma ka da kan u ka sariya labatoli kan parce que loi min fɔra u yɛrɛ fɛ sisan n'o ye loi 2010/028 ni o loi nin de bɛ forêt bɛ se ka nafa bɛ se ka bɔ cogo min na ni k'a préserver cogo n'a bɛ fɔ ma k'a tɔbɔtɔ ka yiri kura turu o de ye reboisement an b'o kɛnɛ de kan. M'an bɛ Mamadu Faruta fo a ka nali diyara n ye kosɛbɛ a bisimila sabu a nana session baara mun na yan nɔ a diyara n ye an musolakaw bɛɛ la halisa ala ka duwawu k'aw ala ka u ɲuman tagaw bara ko u ɲuman se. Yiri turu nafa ye fɛn dɔ belebele ye i bɛ commune yɛrɛ min kɔnɔ n'i bɛ ka yiri tigɛ n'i b'a turu a b'u timinadiya i kɔrɔ jamana fana na a bɛ siniɲɛsigi kɛ komi an nana sɔrɔ mɔgɔ dɔw de yiri turu ka tɛmɛ an b'a nafa la bi an fana b'a turu k'a bila an kɔmɔgɔw ye a bɛ sali jamana bɔ saliya ma parce que n'i bɛ kungo nafa bɔ wajibi k'a tɔbɔtɔ an donna commune kɔnɔ monsieur le maire ye min yira an na an ka commune mɔgɔw nafa a dɔ la an ye dɔgɔtɔrɔsow jɔ an ye siraw dilan an tilala ka pɔnw jɔ an tɛ baara kelen na an kɔni bɛ commune na dɔrɔn monsieur le maire mana bila baara ɲuman min na an b'a kɛ an bɛ siraw dilan an bɛ dɔgɔtɔrɔsow jɔ an bɛ yiriw dilan an b'o baaraw la
an kɔni b'a la hakilila o hakilila n'a b'a la ne commune ka ɲɛtaa kɔni don ni jama ka nafa b'a la maire ko an k'a kɛ an b'o baara de la an bɛ commune 11 de la Mali kɔnɔ an bɛ ka nin baara kelen k'a bɛɛ la ka taa. O siratigɛ kɔnɔna na fɛn min ye Sagalo maire ye ale fana y'a jira Mamadu Farota la ko a ka dɛmɛ tɛ kɔtigɛ ka ɲɛsin a ma fo ka taa se sous-préfet yɛrɛ fana ma sabula ko a bɛ baara caman na Sagalo commune kɔnɔna la min bɛ tali kɛ pɔnjɔw o n'a ɲɔgɔnna caman ni ka tila ka foli ani dugawu kɛ ka ɲɛsin Mamadu Farota ma. Yirituru in min kɛra sɔgɔmada in na a nafa tɛ ban ka foli la parce que fɛn masifu sariya de kɔnɔla de la ko n'i bɛ yiri turu yiri tigɛ fo i ka dɔ turu kabila nɔ na bon depuis serun a cɛsiri ni a ko la ni y'a yɔrɔ sabanan de serun a y'a ɲɔgɔn kɛ yɔrɔ saba commune kɔnɔ an bɛ foli k'a ye parce que a ye sariya respecté a ye baara taabolo fana respecté yiri tigɛra yiri turula o le laɲinina eta kun vraiment wo kɔnɔla la n bɛ foli k'a ye n bɛ Mamadu Farota fo société boiserie Farota a n'a ka hakili ɲuman parce que il faut dire la vérité ni yiri turu dɔrɔn tɛ a jɔlen bɛ yan nafa k'u sɔrɔ sira caman na aw ye point ye o ale fana le y'o kɛ reboisement ka faro kan depuis serun ka b'a la an b'a fɔ o hakili kɔnɔla la ko foli kɛ parce que société min don u y'u jɔyɔrɔ fa u ka sariya hukumu kɔnɔ o kama n'an ma se ka fɛn wɛrɛ kɛ an kan ka se ka foli kɛ waati o waati n'u mago sera ma u bɛ se k'an wele fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ kungo tanga an ka bila su an ka bila tile belebele yɛrɛ ni ale ye société boiserie ɲɛmaaba ye ni o ye Mamadu Farota ye a bɛ san caman bɔ kɛɲɛbana lamini na a bɛ nin waleɲuman ninnu na ka ɲɛsin kungo kɔnɔna lakanali baaraw ma min b'a to jiri min ni a bɛ tigɛ dɔ bɛ se ka bila a nɔ la cogo min na Mamadu Farota san o san a bɛ jiri caman turu i n'a fɔ Mali sariya y'a jira cogo min na ni o ye 010-028 du 12 juillet 2010 ko n'i bɛ jiri tigɛ i kan ka jiri nɔ labila Mamadu Farota o de kadara kɔnɔna na san o san a b'a ka layidu time ko sabula maa si man kan ka jamana sariyaw sɔsɔ ko Ala y'a sɔrɔ ale yɛrɛ ye jiritigɛla ye nka san o san a bɛ hectare 3 de turu nka ɲinɛ baara kunfɔlɔw kɛra hectare 1 jiri turuli ye Mamadu Farota a bɛ baara caman kɛ kɛɲɛba lamini kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sagalo o n'a ɲɔgɔnna caman hali min tɛ yiritigɛ dɔrɔn ye min bɛ tali kɛ hadamadenya baaraw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la pɔnjɔw b'o la fo ka taa se ɲumanya walew ma ka ɲɛsin a silamɛɲɛw ma kɛɲɛba n'a lamini kɔnɔna la n'i y'a ye min ye n bila ne yirituru in na komi plan d'aménagement sariya min bɛ wele ko loi numéro 10 028 le 12 juin 2010 o y'a fɔ ko n'i bɛ yiri tigɛ i ka yiri turu o sariyaw waleyali an b'o de la an bɛ yiri tugu an bɛ yiri tigɛ an bɛ yiri turu Sagalo commune na Salo an ye 3 hectares turu a la nka ɲinɛ an ye hectare 1 de turu o kɛra ɲariya an bɛ ka o kɛnɛ de kan an bɛ ka min turu sa o hectare 1 ɲɔgɔn de pour que k'a turu a ka se ka ɲɛ an b'aw ladɔnna k'a fɔ ni tile kelen baara in kɛra sababu ye ka jiriden 400 turu ɲariya dugukolo kan baara ninnu bɛɛ kun cɛra ni filɛli ye min bɛ tali kɛ pɔn min ni a yɛrɛ jɔra Mamadu Farota fɛ min b'a to taganikasigi u bɛ se ka lafiya cogo min na Sagalo n'a a lamini bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn danba min ni o bɛ kalan na ni a bɛ wele ko DF ɲinan o baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna ka bɛn ntɛnɛn tɛmɛnen ma tɛnɛndon juillet kalo tile 29 an b'a ladɔnniya k'a fɔ a ɲɛnamayara Mali jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ an ka ɲininikɛla dɔw olu wulila ka don dugu kɔnɔna na DF kɛyɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ santiriw kɔnɔna na walasa ka se ka baaraw taabolo jate minɛ Fatumata Yaya Kan ni Abdulayi Sogodogo olu ka sɔrɔlen don gɛlɛya minnu ni o kun donna kalanko la san daminɛ wagatiw la a bɛ se k'a fɔ ko nɔgɔya donna o gɛlɛyaw fanbaw la o nɔgɔya ninnu da ɲɛnamayara ni ɲɔgɔndanw ye minnu ni o bɛ tali kɛ san ɲɔgɔndanw na kɛrɛnkɛrɛnnenya na diplôme d'études fondamentales ni o ye DEF ye o daminɛni baaraw sigira sen kan ka bɛn bi ntɛnɛn ma san 2019 Mali jamana kɔnɔ yan ye Bamakɔ sigida fɔlɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na yen kalanso min bɛ ni o bɛ wele ko Espana Bangɔni Jangɛnɛbugu la DEF daminɛna hɛrɛ ani baden kɔnɔ ye kalandenw y'a yira k'a fɔ ko épreuve kunfɔlɔw kɛra nimisiwasaw ye ka da faamuyaliw sɔrɔli la a kan an daminɛ rédaction la bon ne yɛrɛ kɔni ne sujet de resta parce que sans élèves bɛɛ bɛ temps ta quoi ka réseaux sociaux la a bɛ WhatsApp ni Facebook ye bon caman ɲɛna kaye ni livre kɔ quoi bon ko bon
k'a expliquer quoi u ɲɛna u ka dɔ b'o la u ka segin u ka kaye n'u ka livre ma min kɔni bɛ ne bolo k'a ɲɛsin ekɔliden tɔw ma u ka dɔ bɔ Facebook ba n'u WhatsApp lɛ ninnu ka dɔ kɛ kɛlɛ livre lɛ la o nafa ka bon kosɛbɛ ala ka ɲinɛ defu diya yɛrɛ de parce que a daminɛtɔ a ka fisa dɔɔni kɔni avant que examen ka se bɛɛ k'i yakili to i den na maintenant ka surveiller parce que les parents ont démissionné, c'est ça le problème o de le problème examen et puis les surveillants aussi en même fouillé k'a essayer maintenant ka baara kɛ ka ɲɛ parce que bɛɛ y'a dɔn an ka kakala bɛ cogo min na donc il est temps que an ka segin kɔ maintenant pour que c'est-à-dire Mali bɛ se ka kalan bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na Mali kɔnɔ. Espana kalanso la kalanden 337 o de tɔgɔ sɛbɛnna minnu ni olu kan ka ɲɔgɔndan kɛ DEF la o kalandenw na 313 olu de sen donna ɲɔgɔndan in na min ni o tilala sali 11 ni ɲɔgɔn cɛ wa santiri ɲɛmaa ka fɔ la ko baaraw bɛɛ daminɛna ka ɲɛ ko a daminɛni ni sisan cɛ u ma gɛlɛya foyi sɔrɔ a la. An y'a daminɛ ni hɛrɛ ani bane parce que sɔgɔma joona in na an solila ka na surveillants bɛɛ kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ u ni ekɔlidenw mais absent kelen-kelenninw kɔni b'a la an fɔlɔla fɔlɔ ka police de surveillants an y'o kalan parce que examen fana bɛɛ n'a sariya de don donc papier de bɛ caman bɛɛ kan ka se k'i conformer o sariyaw la donc an y'o sariya kolo an y'olu kalan n'o le ye surveillance taabolo yɛrɛ ye donc an bann'o la min kɛ ani ɲɛmɔgɔw an sɔrɔla ka mɔgɔw surveillants répartis ka salle la donc bɛɛ y'a ka salle magɛn donc ani ɲɛmɔgɔ lakanabaaw donc an taara classe kɔnɔ ka enveloppe présenter denmisɛnninw na. Espana kalanso tɛmɛnen kɔfɛ Bangoni Janginɛbugu la yala nana bɔ Moribabugu kalanso kan ni o ye école fondamentale de Moribabugu premier cycle A ye kalanden 202 de tɔgɔ sɛbɛnna ye minnu ni olu kan ka defu kɛ nka jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko maa 12 o de b'a jɛ kabini épreuve daminɛna ko u ma gɛlɛya fana sɔrɔ santiri ɲɛmaa ka fɔ la ko fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ tigɛlen don lakana sabatiliko la walasa ɲɔgɔndan ninnu ka se ka kɛ lafiyaw kɔnɔna na. An bɛna épreuve daminɛ sagoma na ni rédaction yi à 8h pile bɛɛ tun bɛ yan suivant fana bɛɛ bɛ yan suivant 14 salle 7 de bɛ ne fɛ yan an ka polisiw mɔgɔw y'a polisi bila ka na an fɛ yan mɔgɔ 2 agent 2 olu nana u présenté na k'an fo an y'u fɛ k'u bisimila. Moribabugu sigida ɲɛmaayaso minnu ni olu tun sen bɛ nin baara daminɛ ninnu na Moribabugu kalanso la a y'a ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ka sanga ni ɲinan defu labɛn cogoyaw ye. Vraiment examen kɔni a kɛra bi alhamdulilayi comme a yɛrɛ donna kɔnɔna na vraiment a daminɛna basigi kɔnɔna na hali bi vraiment écolidenw u k'u ka sujet sɔrɔ normalement vraiment perturbation foyi tɛ an y'a ye vraiment candidat bɛɛ nana donc vraiment cours ka dérouler normalement. Force de sécurité bɛ yan donc an bɛ foli lase u ma ka foli lase enseignants ma ka foli lase parents d'élèves ma ka foli lase maîtres ma vraiment minnu ye courage sɔrɔ vraiment bien vrai que ɲɛmaa kan k'an sɔrɔ vacances kɔnɔna na k'a dɔn ka jamana kanu ta k'a bila fɛn bɛɛ ɲɛfɛ pour que vraiment an ka se ka ye ko in kɛnɛ kan pour que examen vraiment ka kɛ sababu ye vraiment pour que ka jamana bɔ degun dɔ kɔnɔna la. An b'a fɔ ko ala ka garisɛgɛ ɲuman di kalandenw bɛɛ lajɛlen ma. O de bɛ dansigi kɛ bi dɔgɔkun kunnafoniya sɔrɔlenw kan minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan dɔgɔkun in kɔnɔna na kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ k'a labɛn k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw kan bɛn ni ala ye waati wɛrɛ yira an na.